Assalamu alaikum. Aw denkɛ n'a balimakɛ de don Malikura chaîne toujours. Aw bɛɛ lajɛlen folen don. Foli ni tani ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Donc an b'an ka formation Windows 10 de kan toujours. Formation bɛ a sigi sen 26nan de la. O formation min kɔnɔna na an bɛna yira aw la astuce teliman de ka yira n'i bɛ fɛ ka fichier jɔsi ka bɔ i ka ordinateur kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma taa corbeille kɔnɔ wa en même temps ka sɔrɔ a tɛ kuma caman tɛ min kɔfɛ a bɛ définitivement a bɛ supprimer ka bɔ i ka ordinateur kɔnɔna na raccourci clavier min bɛ se k'o kɛ teliya la an bɛn'o de yira. Donc n'an ye an ka explorateur de fichier dayɛlɛ sisan n'a y'a sɔrɔ ne ka fichier mun filɛ nin ye n bɛna nin fichier copier comme ça n bɛ nin fichier ta n bɛ au supprimer quoi. Donc on va copier coller, donc maintenant voilà, donc on a fichier qui est formation, donc fichier quoi là formation copie. Donc si ça me fait un fichier supprimer te faire à ta corbeille comme on me fait supprimer télé là sur mata marquer clic droit supprimer voilà là à ta corbeille qu'on a effacé. Donc on me fait supprimer 100 à ta corbeille qu'on a même un clavier ta un clavier quand 600 mais majuscule ta donc touche majuscule mot digi ko digilen to mbolo me soro ka supprimer touche supprimer donc mot ota ni ota 600 ah on m'a fait sélectionner kanye donc même maj ta en suppression donc ni ota 600 abena ni menu blanc abena ni menu ndia. Donc, Abaïra, quand voulez-vous vraiment supprimer ce fichier de façon permanente? Donc, Abaï Ningana, sur l'Indalimba, la Rafokombe, Fakani, le fichier supprimé, définitivement, à tes sur Badabada, fait un coffre quoi. Donc, marqué oui. Donc, nous, qui fichier supprimé, à Kaboué. On a un corbeille qu'on a là, on a un anti-nasroi. Parce que on a supprimé de façon définitive. Donc on a une vidéo qu'on a astuce fitini raoula tout mina ni bi fait qui telia juna ka fichier de supprimer ka soro atc ka ni corbeille fana konnana ni mamina konnana ka foki au fichier supprimer ou au fichier ka se ka supprimer telia la tugomi. Donc ka faut ka wali ni mondo ka chesir la ka foko ala kambeni ora wala ma. Assalamu alaikum.